Sanga fala. La fo ini bamana ya ini faso jio. Abla bisika fo. Ini bara. Ami bara la. Ini harama ya. Ami ansego fona ke adamaden la blay. Naam. Donc be bisika fo. Ko mani finti do ka bande bamana ko te wacnya. O tien sabula bamana kele no ba fo ko kamin nyega mi kenema. Nga ko adamaden nyega mi akona blay. La akbar. Donc a domandi ali mando mogo be sika ke ire majugu o kumate mogo wara ma yaro ko ka gele ayu ko jomana ke ka fo ni ten terka sonya men terka to soni ma ko kanato ko fo de ko hadama de mandi hadama nenti do o chen ni ko terka ni ta soni ko mati so men terka sangani ke ako awti nyede awo o chen able sabula ni yo mogo jate mine e bi sika fo ko karsamani ke folo armade rek ke chugo a mirilu parce que armade biska yele ma dongo du ma be bon na manya ka fo armade biska yele ma sangani wati be aka gele ikase ka fo mo ti sonima sabu armade be illa halami kono wati mina bo chugo deta nam ya fam non zimbe chugo mina armade bitini lagbo e waso e able flene c'est ça ki to lafiya do kono ibi ko do ke ngala ka ngishi ni nana do ro do la sisa i ferele nta ro mina jago ibi ken idama ken no yoro ya fam ibta so te so fenoma nam nga na fana blari koro chuwa dola kuma do hakli bi kiliku don wode kama fo mandi ka fo ko arma de ti sonima ni go mo ti sonima bi kalon tiga blay tubarakalla aba ko jeni mu ko musu ko ba mu tiga jeni ma se mama ngo dafle Ochen. Ni bitu ka jena blay. Tiga don bitu ka nyime. Allah gor. Tuka nene. Na mo nendo. Ni tro go dalaje. Etna don na ka nyime ya. Oni ta fika tiga nyime bi nye wala ke. La gor. Ko do bi na blay. Mate su ko ke ka so yere se ma do ala ka se ka do ma. Allah akbar. Ya fam. Lero ko ma shiti di barabo ki te ko kote. Ochen. Ni clara di ko ne bara sanin la. Yani ka ko iba ne mo folo. Yo. Ya fam. Ale fe me na chugado. Allah akbar. Fe no be no. Olu te ko ti mo mati do buke. Olu ka to ka ci arma de ko no. Boy ko ni bogo barage bi te fla ko ka. Wala ya fam. Men ni di barage. Ko bi te ke ne mo folo. Wala koduma fle ni arma de la. Ama fe koduma ka to ka ke kuma chama. Allah akbar. Misali den soro fle ni koduma e musofuru e koduma ka fen soro ka baro ka soro ka baro e koduma ye mesaya we ko goma wala angania do luka to atanye do bina foko di mine sanini ni tigayira able iba fe luka to sinadi me bogobara nga bogobara o ye duskasi ko ye abete sa ere do biseke banayi ado biseke koliya ado biseke kelew na nyana ye able uluti fe ye armade kono anganga sama fe wono no fa ya fam atubarakalla afamuna bakana bismillah abla nan biye tarata ye jinkalo kle folo do mekalo sara atubarakalla samba fla ni mugani kele ambo fanala fasiri ko kono sebane ke fasiri gafo kono nam bado fana nga fanga bini do ko ngele no ablay donc bado nga fanga ba katle bana la akbar atubarakalla jembo chokola koni bamana ko adun ablay telato o ma anga don jugu am bebo don yoro anga don jugu do malila telata ni fama be telato ko mesara ko telata mo no ko chenra la jamane ngono bamana ko shujana chugo dugubije ochen ko ma me chugo abi bandonu la wala mbole fo jema magela chugo bamana ko de ko shujana chugo ko dugubije de ochen ko cité community ban wala ko anato gundola tin ablay ayo fenchama be no ala ira ka masa ko fe sigatola adamade yakono ami ko chama dabri be gundo bi bolo mais be gundo bala bolo ochen amana ago foto ako na nyedo ayo am do ke ala kan to amin ya rabbi le républicain musabe bi somadana ala jira ka fo ko dema PSG ni parena ko lu ko ne nyogonye do ke ku bena kan ka fo ko ka ton
kura dɔ sigi min bɛ wele ko plateforme démocratique o ko k'u sigi k'u ka baara dɔw tɛmɛ ɲɔgɔn fɛ u b'a fɛ k'u fanga fara ɲɔgɔn kan o wele ko sa min tali kɛ CEDEAO la ko ale kɔni ye Mali ɲagi ka jira k'a fɔ k'u ka tɔnsigi fɛn o fɛn bɛna kɛ ko Mali sen tɛna se ka ye o tɔnsigi ninnu la fo ka taa waati dɔw se o wele ko Dr Ibrahima Sango ni ale ye Synergie 22 ɲɛmɔgɔ dɔ ye a jira kunu ni kunnafonidilaw ka barolasigidɔ senfɛ k'a fɔ ko jamana in mako bɛ maaw la sisan danaya bɛ maa minnu kan olu ka ye gouvernement kɔnɔ ani o maa kelenw fana caman kan ka ye CNT kɔnɔ waasa jamana bɛ se ka bɔ gɛlɛya in kɔnɔ a bila an tubarikala ne ye jumɛn danaba info danaba est-ce que an dalen don ɲɔgɔn na walayi adamadenya danaya ka gɛlɛn kosɛbɛ an bɛ dugawu de kɛ an ka da ɲɔgɔn na awɔ sabula fɛn fana ɲɛ man di adamadenya kɔnɔ ni danaya tɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ a kumanen don a jira k'a fɔ ko Mohamed Shirif Aïdara le CSDM ɲɛmɔgɔ k'a jira k'a fɔ ko a kɛlen don ka Bedi Darame jalaki k'a fɔ ko o b'a la ka tɛmɛ sira wɛrɛw fɛ ni ka ale kɛlɛ k'a sɔrɔ a m'i tilen cogo dɔ la o bɔlen ko sa k'a jira k'a fɔ ko an ka san laban kiimɛliw kalanko siratigɛ la ko waatiw kɔni dɔnna ka ban a bila dan na bagi kɛ waati ni defu kɛ waatiw k'a bɛɛ lajɛlen dɔnna ka ban ne ma fili defu ye utukalo tile 16 ye ala ko yirana o bagi utukalo tile 23 ye o samaya de a bɛ ko cogo ninnu na ni san nana o dum o b'a bila o dugusɛjɛ la mo ni san sɔrɔla ka na dun donc mana globo bɛ don ka taa kalanyɔrɔ la classe dɔ bɛ jibi suru de a fɔ ko n'o ye o fana ye tiɲɛ classe dɔ bɛ ni san mina dibi do courant t'a la ne m'a fɔ n ko fɛ o ye tiɲɛ Mali ka bɔ dɔw yɛrɛ bɛ kalan kɛ guwa kɔrɔ hali m'anw fɛ yan classe dɔ bɛ yen courant t'a la classe dɔ bɛ yen o ji bɛ dɔw kan hali Bamakɔ yan et puis ni san nana dibi bi do san bi do ko fɛn tɛ da ni fɛn tɛ dibi do i bɛ se ka sɛbɛnni kɛ courant tɛ i y'a faamu sisan kuma ka ca voilà o de kɔni y'o fɔ donc n'u m'ont préparé ko préparé kuma dɔw yɛrɛ fana na kalanso kuru kɔnɔna bɛ fa o bɛ kɛ ko ye donc denmisɛnninw tɛmɛnen ka gɛlɛn ka taa kalanso kɔnɔ voilà et puis o jumɛn ni san sɔnni ka na mobile tɛ bɛɛ bolo moto tɛ bɛɛ bolo dɔ bɛ taa retard la o de kɔni y'a fɔ ayiwa u ka jateminɛ kɛ ko in na voilà a ka gɛlɛn kosɛbɛ ka kiimɛli kɛ samiya fɛ voilà awɔ le reporter a ye mun sɛbɛn reporter y'a jira k'a fɔ ko cour constitutionnelle kɔni ka dantigɛli min kɛra a ye sariya min ta a ko sariya in kɛra sababu ni colonel Assimi Goïta ale min kɛra cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye a ko a tɛna k'ale ka siɲɛ kɛ tuguni o bɔlen ko sa min bɛ tali kɛ Synergie 22 mɔgɔw olu fana y'a jira sa k'a fɔ ko a ka wusa wulikajɔw ka kɛ walasa ka fanga di civiliw ma teliya la minnu tɛ sɔrɔdasiw ye o ko minfɛnjugu kɛlɛli siratigɛ la cakɛda min sigi a ɲɛmɔgɔ la an ka jamana kɔnɔ n'o ye OCS ye o ko olu ye cannabis tɔni 5 ani kilo 328 k'o kɔni bɛna na Bamakɔ y'a bila yen Nouvel Horizon ale y'a jira k'a fɔ ko colonel Assimi Goïta seginnen kɔ ka bɔ Ghana capitale la n'o ye Accra ye o ko baara minnu b'a la ka makɔnɔ Mali kɔnɔ sisan ala nana ninnu kɛlen don k'u nɛn kumaba dɔw ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya minnu bɛ minnu kan ka ɲɛnabɔ teliya la Nouvel Horizon mɔgɔw kɛlen don k'u da se kumaba dɔw ma o bɔlen ko sa cɛmancɛ fanga ɲɛnabɔli ko siratigɛ la ko sema y'a jira k'a fɔ ko ni bɛnkan jɔnjɔn ma tɛmɛ u ni ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ko olu b'u yɛrɛ minɛ fɔlɔ M5 RFP ko a gɛrɛla maaba caman na walasa min b'a to u ka fara ɲɔgɔn kan bolo dalen don ka bila juma nata in kan se kɛ ko sabatilen ye cogo min na a bila an da ko Faransi ye min fɔ k'a fɔ ko bɛna dɔ b'u ka kɛlɛcɛw la wala ka kɛlɛcɛw bɔ an fɛ yan nɔ yɛrɛ ko bagabaga de don wala tiɲɛ yɛrɛ de don a fila bɛɛ b'a la an fana t'an janto an yɛrɛ la siga t'o la ko maa bɛ dɛmɛ kɛlɛ la mais maa tɛ kɛlɛ i nɔ na dɛ o ye tiɲɛ l'indépendant ale y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko Dr Ibrahima Sango y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko farafinna tilefɛ jamana ɲɛmɔgɔw ye tɔnsigiba min kɛ n'o ye CEDEAO ɲɛmɔgɔw ye Ghana ko Mali yɛrɛ
ma a bɛ se k'a fɔ ko an bɛ farati yɛrɛ la sabula ko diɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ sɔn k'an ɲaki ne kan se o tɔnsigiw la minnu bɛ kɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen cɔ la ko CEDEAO yɛrɛ latigɛ minnu kɛ ka ɲɛsin Mali ma ko Faransi ye donna o latigɛw hukumu kɔnɔ a bila an dan a ma a damata ko wɛrɛ kɛ ko a tora o latigɛw hukumu kɔnɔ ko a ka finitigi minnu bɛ yan ko a jira k'a fɔ olu bɛ to yan Imam Mahmoud Diko ko ale y'a jira k'a fɔ ko M5 kɛlen don ka fara ɲɔgɔn kan ban boloda Jubana ta ye ko a bɛ ye a ko kɛnɛ kan wa ko a ye wele yɛrɛ kɛ ko maaw ka bɔ ka kɛ a ko kɛnɛ kan a bila an dan fana komini min bɛ wele ko Ɲeɲeka u ka ɲɛɲini Geɲeka voilà Geɲe de bɛ wala i ma fɔ ko Geɲe de b'o dugu la wa ko Geɲeka yira sa k'a fɔ ko vérificateur général ye sɛgɛsɛgɛli dɔ k'u ka musaka ko dɔw siratigɛ la ko sefa wari miliyɔn 64 a bila an dan ko ma taa a ta sira fɛ o dugu fitinin Les Échos wele mara do dɛ ayiwa n'o de fɔ n ko ni wari banni Bamako fa b'a la Les Échos kumana a jira k'a fɔ ko colonel Assimi Goïta ale kɔni kelen de kɛra ɲɛmaa yan waati min ko sisan ko yala a bɛna se ka nin ko in ɲɛnabɔ cogo di ɲininkali ɲuman ko a bɛna fɛɛrɛ ni dabali juguw tigɛ walasa ka jamana in kisi binni ma a ka tigɛ ko sigi de kɛmɛ sa ne ka makɔnɔni ko n'u siratigɛ la kasɔrɔden 40 kasɔrɔden caman bɔra Keɲeba ko maa 40 kɔni bɛ yen nɔ tɛgɛ lara ka segin ka da olu kan u ko kɛra 67 sisan minnu minɛna fasiriba 40 sɛbɛn fɔlɔ sinon ne y'a ye fɛn bɛɛ bi VA kan ne y'a mɛn u ye commissaire de wele ka interview ko mais radio ka teli ni sɛbɛnni voilà biya ko ale foli kɛ Keɲeba ko olu ye b'u wele ka karisa bɛɛ a ye ta minɛ ko u yɛrɛ don minɛ ka na d'u ma ko foli bɛ k'u ye o ka ɲi ale ko ten o ye taamasiyɛn ɲuman ba ye ko dɔw taar'u dogo mɔgɔw taar'u fo u taar'u ko mɔgɔw yɛrɛ de don minɛ ka taa d'u ma fo polisi la o ye kibaruya dumanba ye bilen sabula ni kibaruya ni ɲɔgɔnna min bɛ n ko filanan ye ne fɛ ɲɛmɔgɔw dala jamana in kɔnɔ a fɔlɔ kɛra san gouverneur yɛrɛ y'a fɔ n ye téléphone na ko olu bɛ baara min na sisan ko jamanadenw b'a la k'u dɛmɛ maaw bɛ kunnafoni d'u ma n'u ye siganama u b'a fɔ ko nin bɛ yan nin bɛ yan a ye aw janto yɔrɔ la wala n'aw kan ka min kɛ a y'o kɛ o ko kunnafoni di min n'o b'a la ka kɛ o kɛ sababu ye ne ka san mara bingani caman bɛ se ka ɲɛsin finitigi ma ko mɔgɔw y'olu dɛmɛ Keɲeba kelen kɔnɔ ni Keɲeba n'o fana fɔra ta ko mɔgɔw y'u dɛmɛ k'a fɔ so yɔrɔ dɔ bɛ marifa b'a la ko olu taara sɛgɛsɛgɛ k'a sɔrɔ Kalashnikov 7 de bɛ yen cartouche min bɛ a bɛ 500 bɔ ani sɛdasu teni k'a sɔrɔ a bɛ so kɔnɔ tungandiya la ko y'o fana minɛ ko mɔgɔ 5 fana minɛ ko donc ale bɛ foli k'u ye voilà o ka ɲi kosɛbɛ hakili la o ye commissaire da voilà Keɲebakaw ni Sankaw bɛ ka min kɛ ɲɛ ta maliden bɛɛ kan ka nin kɛ bi et puis a ye kuma kelen fɔ o de ye yɛlɛ ye ko an ye polisi ye tiɲɛ ko an tɛ sɔnma ye an tɛ filɛlikɛ an tɛ buguri da ko mɔgɔ de b'an dɛmɛ n'i y'a ye an bɛ baara la ko jamanaden de b'an dɛmɛ n'u m'an dɛmɛ an tɛ se ka fɛn kɛ dɛ bon ne de ye nin lɛsɔgɔ de fɔ ma dɔrɔn fa non o ye tiɲɛ ye o ye kuma in bɛɛ de y'a bilen ko olu tɛ sɔnma ye u tɛ buguri da u tɛ filɛlikɛla ye ko n'i y'a ye i ye baara fɛn kɛ mɔgɔw bɛ kamarada ko mɔgɔw de b'a f'u ye ko ni mɔgɔw dɛmɛ baara bɛ ɲɛ donc ale bɛ Keɲeba mɔgɔw fo ka barika da o ye o ye tiɲɛ voilà o kuma in bɛɛ de ye ni commissaire ye mun fɔ tout le monde ne y'a mɛn b'a se parce que ne y'a diyara n ye commissaire kumana cogo min na a ka kuma ɲana voilà Keɲebakaw yɛrɛ fana min kɛ a bilen a ɲana fana voilà mun fɔ sabula ni maliden bɛɛ ye nin kɛ lakanabaliya min bɛ sen na dɔ bɛ bɔ la a bɛ ban a banna a bɛ ban voilà sabula i bɛ taa sɔrɔ ni kuma dɔ e somɔgɔ Ala k'an kisi i bɛ taa sɔrɔ ni e somɔgɔ dɔ ye ni mɔgɔ sugu dɔ ye e b'a dogo ni e dun ne y'a bɔ k'a di sisan ne ka n ta bɔ k'a di a bɛ ye min a tɛ ye ne hakili la an kan ka taa o sira de kan walasa jamana yɛrɛ ka se ka lafiya n'o tɛ an sɛgɛnna daminɛ conseil supérieur de la diaspora malienne ko Beyidi Darame k'ale sugandira ka bila ɲɛ ma san 3 baara ko a bɛna o kɛ a bila nana Chérif Haïdara don ayiwa ko ninnu kuma ka ca donc kulu cira a fɔ kulu kɛra 2 ye ko kuma ka ca a bɛ a b'i bila parti la faso ko yiriwa ko o fana cira o kɛra 2 ye donc nin fana bɛna kɛ 2 ye a kuma Mali bɛna to nin na bon hakili la ko 2 bɛ sariya ɲɛkɔrɔ ayiwa sariya de bɛna jalatigɛli kɛ sisan ayiwa tubaarikala an ka to sariya kɔ fɔlɔ info matin
ale y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko sema cɛmancɛ fanga dɛmɛni ko siratigɛ la ko sema kɔni ye a ka a mako bɛ minnu na waasa ka se ka dɛmɛni kɛ lahala min na ko a ye olu bɛɛ lajɛlen dantigɛ a bila dan wale ko sa min bɛ tali kɛ Mali kɔnɔna na ko Mali bɛ jamana 10 na minnu ka gɛlɛya minɛnen tɛ barika la diɲɛ kɔnɔ minnu ka gɛlɛya bilalen don bolo kɔfɛ a ko Mali bɛ o jamana 10 kɔnɔ a bila bolo kɔfɛ an ta t'an bolo fila la ayiwa mɔgɔ kana k'i la i mɔgɔ kana k'i yɛrɛ la o ko wɛrɛ dabila ye wallahi ko M5 kɔnɔ ko hakiliw b'a fɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn kelen ma a bila dan tubarikalla l'indicateur de renouveau ale ye ko di ale y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko ni Choguel sugandira ka kɛ fanga ɲɛmaa ye ko hakilila bɛna kɛ jumɛn ye bɛn sɛbɛn ko la ɲininkali jumɛn ɲininkali kɛlen don jaabi tɛ n bolo ko BNDA fana banque nationale Sénégalaw ka banque de développement agricole k'u ye sefa wari miliyari 213 ko boloda ɲina k'u bɛna sɛnɛ senkɔrɔma dɔ ni o ye tubarikalla ensemble pour le Mali fara ɲɔgɔn kuluba min politique to ala wala minnu ye i bɛ ka senkɔrɔma don ko adema PSG kɔfɛ Asuma fana y'i sen bɔ kuli in kɔnɔ a fɔ kuli citolo ale n'a cilen sa ayi a citolo pulo fana bɔlen don a kɔnɔ parce que ale ye jigiya kura sigi ni kodem bɔra a kɔnɔ ka bɛna n ko a cito don ka adema bɔ n'a tora kelen de a cira ka Asuma bɔ kolo gelen kɔni bɔra IDD ninnu bɛɛ bɔra a kɔnɔ ka ban a tɔ ye jumɛn ye bilen a tɔ dɔ wɛrɛ ye bamanankan na ayiwa o ni ɲinɛkun fɔlɔ bɔra to b'a fɔ dɔ filɛ dɔ wɛrɛ filɛ donc a bɛ to dɔ wɛrɛ ye ayiwa nam M5RFP kɔnɔ ko Mamadou Diko seginna ka na ko kura yabla ye bon i ye Mali ye dɛ kuluni bɛ ci ni n bɛ fara ɲɔgɔn kan dɔw bɛ ci yan fɛ dɔw bɛ ci bɛɛ bɛ ci M5RFP fara ɲɔgɔn kan u b'a fara ɲɔgɔn kan mais e ma hali Jamil Bitar ninnu kaw jimu ye o don na kabako da tɛ kaw jimu mun fɔ walayi kaw jimu an ka to sa Mali ka di non Mali ka di d'accord bamanan Dre walayi i bɛ radio Mali dile ko mɛn o delila ka radio Mali mɛn fɔlɔ ko radio Soudan radio Soudan bon n bɛna radio de fɛsɛfɛsɛ ye bi an ka radio faso ka radio n bɛna fɛn fila fɔ ye o ye kabako kuma ye dɛ radio Mali radio Soudan o de ye fɔlɔ ye ale bangena le 1er juin 1957 bi an bɛ 1er juin na 1er juin 57 radio Soudan bangena a bangena n'i taara artisanat na so min ɲɛsinna ma o b'a fɔ o ma sotrama sisan o tun b'a fɔ o ma BCTR bureau central de transmission a y'a daminɛ o yɔrɔ la sotrama bɛ yɔrɔ min na fo polisiw bɔ ni très bien polisiw b'a ni artisanat cɛ voilà radio Soudan y'a daminɛ o yɔrɔ de la i y'a faamu ça c'est en 1957 1er juin en 1962 22 62 Moribe Bozula bi yɔrɔ min na Moribo y'o jɔ en 1960 déjà 22 60 an ye kɛra indépendant ye Moribo ko donc ce n'est plus radio Soudan c'est radio Mali parce que on a dit la République du Mali 22 septembre radio Soudan devient radio Mali 1960 maintenant 22 septembre 62 100 fila an yɔrɔ ma ta Bozula bi yɔrɔ min na Moribo y'o jɔ ko radio Mali ka yɛlɛma o yɔrɔ la yɛlɛma yɔrɔ la o waati min na u dayɛlɛ en 57 ka kɛ radio Soudan ye a y'a sɔrɔ un émetteur de b'u bolo 4 kilowatts radio yɛrɛ ne couvre que 1/10 du territoire a bɛ émission kɛ heure 6 tile kɔnɔ a daminɛ to u ka directeur fɔlɔ ye tun ye tubabu de ye Pierre Havanel a filanan ye Jean Savalet 57-59 Moribo nana Moribo ye so jɔ ka heure thème yɛlɛma i b'a dɔn Moribo ye mun fɔ ko baarakɛlaw la an b'a fɛ ka faso radio jɔ wari t'an bolo sisan ne kun ye so jɔ ka ban n b'a fɛ aw k'an dɛmɛ an ka taa minɛnw san k'a di heure thème ma radio Mali ma ko aw ka jɛ kalo 1 sara ko baarakɛlaw ko an sɔnna bɛɛ jɛra kalo 1 sara ko Moribo ye so labɛn k'a bila ka taa matériel san ka n'a kɛ radio Mali kɔnɔ k'a daminɛ 62 laban wari to a y'a d'u ma ko k'a kɛ fond de roulement o kɛra yan
Donc, en 1962, donc, il y a que Radio Mali. 22 septembre 1983, il y a eu l'ouverture de la télévision du Mali, dont de la Libye, Kadhafi. 22 septembre 83. Donc, de 22 septembre 60 à 22 septembre 83, on appelait Radio Mali. Télévision d'ailleurs dominant. Pourquoi Radio Mali était maintenant avec RTM, Radio et Télévision du Mali. De 22 septembre 1983 jusqu'au 15 octobre 92. ORTM, Office de Radio et Télévision du Mali. Pourquoi? Parce qu'il y a eu la loi 92-02 ARM du 15 octobre 92 qui transforme la RTM en ORTM, Office de Radio et Télévision du Mali, établissement public administratif à doter de la personnalité morale et de l'autonomie de gestion. Donc maintenant, au cas que officier, au cas kenyere, ou baraké, ou bouyere, ou boutokola. Mais face au tableau. Donc en 92, RTM qui era ORTM. Maintenant, Office de radio et Télévision du Mali. Télévision du Mali. En bas de la Halibi. Donc, en bas, 57-60 à Radio Soudan. 60, 22 septembre 60, 22-83 à Radio Mali. 22-83 à 1992 octobre, on dit RTM, Radio et Télévision du Mali. À partir de 92 jusqu'à Moukma Watmina, Bafo ORTM. Maintenant, Badafani Mouye. Pourquoi directeur follow en tant que ORTM? Ça, c'est en tant que Radio Mali. Mamadou Tala, Racine Saleh Flanaye, Moussa Keita et Sabanaye, Boubacar Kassé Nanaye, Alphonse Sagan et Dourounaye, Mouroubakan Diallo Worona, Youssou Amoy Diko, Wololanaye, Noum Traoré, Seguinaye, Mamadou Kaba, Kononton, Cheikh Amala Diara, Tana, Ablaï Sidibé Tani Kelen, Tani Fla Sirikin Fa Konate, Tani Saba Bali Idrissa Sissoko, Tani Nani Baba Daga Maïsa, Tani Dourou Bali Idrissa Segena, Tani Woro Sirikin Fa Segena, Tani Woloula Salif Sanogo, Tani Segi Ambiromina, Alassane Djembeleri. Une des directeurs. 460 la Kana Blabi. Anga Faso Radio Bala. Tawargala. Awada wole bembulo kadimabi. Akilla ma chama famuli ke. Ne da bora ko do kalama bi ne ko do kalama. Etindo kalama. Aywa abeto abo chowola. Donc ama fo bon anniversaire. Merci. Longue vie à eux. Ko wala ka san chama nyurla halsa ni ngana chama. Amin. Wala ka me kuma la halsa. Amin ya rabbi. Tawargala nche. Le flash.